ntɛnɛn marisikalo tile 16 san 2020 ani wɔɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka waati togoya la aw bisimila mali kunnafoni jabarali ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ kunnafoniya daminɛ ni état major général des armées ale ka kunnafoni dilenw ye. An ka lakana finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye marisikalo tile 14 san 2020 ani wɔɔrɔ ka jatigɛ wale mototigi 3 minɛ minnu farala mɔgɔ wɛrɛ ka yɔrɔ min ma jan sini wali yɛlɛmani mara la. Jatigɛ wale tigilama ninnu dogolen kɔfɛ an ka finitigilakaw wagati jan sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ olu ye dankari jatigɛ wale tigilama ninnu na anu u bolo fɛn b'a laɲini jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ k'u hakili sigi fɛn min ye an ka lakanabaw ye u b'u cɛsiri walasa ka garan da banbaci wale tigilamaw la jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Dɔgɔkun caman tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Doila préfet ye ale tun jasora banbaci wale tigilamaw fɛ u y'a labila sibiri don hali n'o y'a sɔrɔ a bilali kun o kɔni togoya ma dɔn. An b'aw hakili jigi k'a fɔ Doila préfet Ali Ji Baɲa ale tun jasora février kalo tile 14 san 2020 ani wɔɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 11 waati Doila ni Fana cɛ lakanabaw ka fɔ la. Ni jasoli in kɛra sababu ye ka maa caman jɔrɔ sabula ka sabuya kɛ fɛn min ye nin cɛban ye ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a bilali fɛnɛ kɛra nisɔndiyaba ye a ma surunma olu bolo. Ali Diko n'a bɛ fɔ a ma ko Ali Yɛlɛko marisikalo tile 14 san 2020 ani wɔɔrɔ a minɛna birika territoire de Kalabankoro fɛ ka sababuya kɛ marisikalo tile 12 san 2020 ani wɔɔrɔ a ye video dɔ cari min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya o dabɔlen no ko kura ye tuguni jamana kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka maa caman bɔ ka taga aran minɛ station na sɛgɛsɛgɛli bɛ senna ka ɲɛsin a boɲanko ɲagaminikɛla bɛɛ lajɛlen ma. San dugu kɔnɔna la jagokɛlaw funɛnkɛnu ani société civile olu ye lajɛba kɛ marisikalo tile 12 san 2020 ani wɔɔrɔ tajiko gɛlɛya kan. Ɲɔgɔnye in kɔfɛ u ye taji feere yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni o suganti ani ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnni sigi tajiko kan min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ taji litiri sɔngɔ man kan tɛ ka tɛmɛ 180 ani 160 kan. Société civile ka fɔ la ni mɔgɔ o mɔgɔ minɛna nin fɛɛrɛ in ɲagamini na o tigilama bɛ ɲanki. An ka sigida filanan kɔnɔna la n'o o ye sanfili ye conseil communal de la jeunesse ni o ye sanfili funɛnkɛnu ka jɛkulu ye olu farala ɲɔgɔn kan ka suntigɛ belebeleba boloda nin y'a tago fɔlɔ ye sanfili yɛrɛ kɔnɔna la walasa u ka jɛkulu u bɛ se ka to kulu la cogoya min na an ye min sɔrɔ mali kunnafoni tɔgɔya la Yaya Zekume ale ni Aissata Kone fɛ an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Denmisɛnninw n'an b'a fɔ olu ma ko CNJ n'o ye jeunesse an ka commune jeunesse mɔgɔw ye u bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka nin hakilina ɲumanba in ka a sigi sen kan n'o ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan sunkalo min ni an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnen don diinɛ bolo an ka adamadenya kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ waati don bɛn ni kɛlɛya waati don donc ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw fana ka hakilina ye ni olu fana ye nin hakilina in ka a sigi sen kan a bɛ san 3 bɔ sisan n'an b'a fɔ o ma ko sunkalo solidarité ka sunkalo bonya n'a karama ka bolofa kɛ ka fara kan jeunesse fana ye o de ladege donc an b'u fo la an nisɔndiyalen don an b'a ɲini u fɛ vraiment u ka continuer nin sira in kan parce que nin ye jamanajɔ sira dɔ de ye nin ye an ka adamadenya sinsin sira dɔ de ye nin ye an ka bɛn sira dɔ de ye jamana mago b'o de la bi n'o ye an ka Mali ye. Bi an nisɔndiyalen bɛ sanfili la ka na fara sanfili jeunesse kan o ye suntigɛba min labɛn sunkalo kɔnɔ walasa ka silamɛw wele ka dumuni kɛ n'u ye an y'a laɲini an ka plan d'action kɔnɔ ko quartier bɛɛ k'a lajɛ commune kɔnɔ quartier 13 de b'an bolo bɛɛ k'a lajɛ ka nin baara sugu ninnu kɛ sunkalo kɔnɔ sunkalo kana dan dɔrɔn k'an taara misiri la an selila alabato don ka dumuni fana tila i ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɛ alabato de o ye hinɛ de donc an y'o laɲini mun kɛ ni sanfili y'o kɛ an nana bi ka na far'u kan o de la ka wele bila an balima tɔw ma quartier 13 bɛɛ lajɛlen minnu y'a kɛ minnu m'a kɛ bɛɛ ka sanfili ladege parce que a y'a ye sisan an y'an to dumuni na u ye baara minnu kɛ san kɔnɔ u y'a baara ninnu fɔ a kɛra nisɔndiyaba ye an ma
u k'a ma ko a ŋaniya b'u kɔnɔ ka kuran don sanfili yɔrɔ caman na a ŋaniya b'u kɔnɔ ka dɛmɛ se sanfili structure bɛɛ lajɛlen ma a ŋaniya b'u kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sanfili la n'o bɛ wari dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye u ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka kɛ kulu ye ka sanfili dilan o dun ni sanfili mana dilan ka ban o ye commune de dilannen ye n'i ko faso jɔ a bɛ daminɛ i yɛrɛ de la komi jamanakuntigi b'a fɔ an ye an n'a ka ɲɔgɔn ye la o de fɔ an ɲɛna a bɛ wagati jan bɔ bi o de b'an bɛɛ kunkolo la a ko faso in kalifalen b'ale la a jigi bɛ denmisɛnninw de kan n'a jigi bɛ denmisɛnninw kan o tɛ dɔwɛrɛ foyi ye fo an k'an cɛsiri ale mana wele o wele kɛ an ka bɔ k'o wele jaabi a bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye sisan wagati dɔ la carburant ko crise kun nana jamana kɔnɔ a y'a ye denmisɛnninw ye baara mun kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfili denmisɛnninw u bɛɛ lajɛlen y'u sen don a la ka stationtigiw dɛmɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka essence sɔrɔ cogo min nɔgɔya la hakilina jugu minnu bɛ mɔgɔw kun na ka baara kɛ walasa k'u bɔ mɔgɔw kɔnɔ bɛɛ k'i ɲɛsin fasoko ma a nisɔndiyalen don an bɛ wele bila bɛɛ ma commune de quartier 13 in bɛɛ y'a ɲɔgɔnna kɛ ka ɲini Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen fɛ commune de bɛ ka baara minnu kɛ bɛɛ k'a ɲɔgɔnna kɛ faso jɔ o yɛrɛ dilan de donc comme commune tɔw quartier tɔw bɛ édition caman na anw y'an ka première édition ye vraiment an b'a souhaiter n'Ala sɔnna ma édition kana dan nin ma pour que a ka se ka caya don n'a nataw la o de y'an ka laɲini ye an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn aw médiaw yɛrɛ fɛn fɛn se a yɛrɛ se nin kɛnɛ kan Ala k'an bɛn a ɲɔgɔn ma. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. Fɛn min ye la diva Umu Sangare i b'a fɔ lalala ko nin y'a siɲɛ 6nan de ye a bɛ suntigɛ belebeleba boloda a ka misiri la Musa Bugu ɲinantan u y'o ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o didi a jɛɲɔgɔn na fɛn min Umu Teya ale ni Ami minnu fatura sirabagan kasara senfɛ u bɔtɔ festival Wasolo na Mali kunnafoni tɔgɔla Yaya Ze ale tun b'a a kɛnɛ kan a ye jaa min sɔrɔ an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ dugawu kɛ nin kɛnɛ in na n'i y'a mɛn an bɛ silamɛya kɛ ka ɲɛ n'a y'a kɛ an bɛ suntigɛ kɛ an bɛ ko kɛ nafolo bɛ n bolo min diya la n b'a tigiya kɛ jamana de sumalen don an bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala k'a basigi Ala ka jamana basigi Mali Ala k'a diya Ala k'a sankɔrɔta Ala k'a kɛ hɛrɛ jamana ye Ala ka hɛrɛ ko caman di Mali ma Ala ka Mali bonya ka Mali kɔrɔta ka malidenw dusukun kɛ ka ɲɔgɔn minɛ k'an kɛ ka ɲɔgɔn kanu minɛ k'an kɛ ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ misiri in filɛ nin n'i ye nin wari a nafolo n'i y'a di mɔgɔ ma a bɛ ko wɛrɛ kɛ n'a ye min tɛ misiri jɔ ye a bɛ se ka nafa wɛrɛ kɛ n'a ye mais ka nin bɔ i ka nafolo la k'a kɛ ko n b'a di Ala ma n tɛ dɔrɔmɛ foyi nafa sɔrɔ a la diɲɛ in kɔnɔ yan investissement t'a la o ye limaniya dɔ de ye adamaden yɛrɛ la mɔgɔ ka baara ɲuman i mansa de bɛ bɔ a nu ma fɔlɔ Ala k'a kɛ saraka jariya ye mansa ninnu ye Ala k'a kɛ saraka jariya ye mansa ninnu ye u bɛ Ala ka hinɛ na yarabi Ala ka dɔ fara u ka hinɛ kan ni aja ye baara ɲuman fɛn o fɛn kɛ u b'a ɲuman sɔrɔ sabula olu de kɛra a ka diɲɛ labɔ sababu ye Ala ka hinɛ u la Ala ka yafu ma Ala k'an to ɲɔgɔn ye. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn y'a sogo dun ka se kɛnɛ kan n ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen minnu ma se ka se yan n b'u fana fo vraiment an ye min ye wula nin na nin bɛ somɔgɔ sama bɔ barisa an balimamuso saba min banna a banna Mali bɛɛ de ye Wasolo dɔrɔn tɛ barisa alimami y'a fɔ a ka kuma la k'u tɔgɔ tora histoire la u taara baara dɔ de la u natɔla ka siraw sɔrɔ donc n'an fara ɲɔgɔn kan bi ka saraka b'u ye ka dugawu k'u ye ne hakili la o ye fɛn ɲumanba de ye donc halisa an bɛ waati bɛɛ an bɛ saraka b'u ye parce que su mago bɛ saraka de la halisa Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma Ala k'u dayɔrɔ suma. Ka an ka hakilijagabɔ kɛ ka an ka tasibila kɛ ka an ka dugawu lase an ka banbaatɔ saba ma minnu bɔra anw fɛ ɲina salon an y'a kɛ kɛnɛ kelen kan yan mais ɲina Ala ye olu bɔ an cɛ la donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka caman yira an na jamana ka laɲini Ala ka an ka ɲinifɛnw ka sɔrɔ fɛn ye Ala ka kisi gɛrɛgɛrɛ ma. Mɔgɔ ma bɛ ke e ye fans club dɛmɛ haka diya sunkalo in na ka dɛmɛ kɛ fans club tɔgɔ la Tani Umu Sangare tɔgɔ la ka na n'a ye misiri la tɔn ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen président n'a kɔ ko a ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye
ko ala ka san wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na an yɛrɛ tɔgɔ la tani mun tɔgɔ la a ka ɲumanya a n'a ka timinandiya a n'a ka adamadenya o bonya kama maa o maa ye dɛmɛ kɛ ka se bi la ko ka foli kɛ a bɛɛ lajɛlen aw minnu nana an ɲininka fana an b'aw bɛɛ lajɛlen fo fans club wasolo tani umu sangare mɔgɔw u ka foli ye nin ye k'a don ne da k'a se bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taga kɔkan kibaru la Irak sibiridon sɔgɔmada fɛ Bagdad ni ale ye Irak faaba ye Ameriki lasigiden so min bɛ yen nɔ Iran ka mugujugufili kɛra sababu ye ka dankari maa saba ka ɲɛnamaya la lakana tigilamaw ka fɔ la. Donald Trump ni ale Ameriki jamana kuntigi a bɛ ka dɛmɛ ɲini OTAN jamanaw fɛ walasa Détroit Hormuz dayɛlɛli o bɛ se ka kɛ cogoya min na. Jamana dɔw ma sɔn o kɔrɔfɔw ma o kɛra sababu ye Ameriki jamanakuntigi Donald Trump bɛ ka bagabagali ta ka ɲɛsin ni jamana kofɔlenw ma i b'a fɔ Suisse ale ni Australie olu minnu ma sɔn k'u ɲɛ don Iran ni Ameriki cɛla kɛlɛ la. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw ni bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la aw k'an bɛɛ kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana Ala k'o basigi.